Ni accident mun ni aw ɲɛ b'a la a kɛra Segu sira la a kɛra bolimafɛn personnel dɔ ani sotarama dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Accident in a juguyara kosɛbɛ k'a sababu kɛ maa saba nin tora la ani den tanganin dɔ. O la hali bi an bɛ wele bila bolimafɛntigi bɛɛ ma, sira matarafabaga bɛɛ ma, u k'u hakili to u yɛrɛ la, u ka taa dɔɔni dɔɔni. Dɔɔni dɔɔni i bɛ se seyɔrɔ la hɛrɛ la. Nka vitesse n'i ye accident juguyalen dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ vitesse de taara mun dama tɛmɛna. O la an ka hakili to an yɛrɛ la. Fɛn o fɛn n'o y'a sɔrɔ o de bɛ se k'an kisi n'o ye ceinture donni ani casque donni ye, an k'olu matarafa walasa an bɛ se ka niw kisi cogo min na. Ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye, aw minnu bɛ jɛmukan in lajɛ sanga ani wagati, aw minnu b'a yira an na kariw kɔnɔ ani fan bɛɛ fɛ k'a fɔ jɛmukan in bɛ mago ɲa aw ye, ka d'a kan a y'a to aw bɔra ko caman kalama. An bɛ aw fo dantɛ foli mun na. O la bi an ka jɛmukan na an bɛna kuma fɛn mun kan, an bɛ wagati min na samiya de don. O la samiya fana bolimafɛn boli ani wagati tɔw tɛ kelen. I n'a fɔ an y'a fɔ jɛmukan tɛmɛnenw na cogo min na, fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ mun ma distance de sécurité, n'o ye ka furancɛ dɔ to i ni ɲɛfɛ mobili cɛ, mun b'a to n'ale balila ka jɔ i kana se a ma. O nafa ka bon nin wagati in na kosɛbɛ, ka d'a kan an b'a ye wagati caman i bɛ taa sɔrɔ mobiliw fara-faralen don ɲɔgɔn kun, a bɛ taa sɔrɔ u m'u ka distance de sécurité de labato, ka d'a kan distance de sécurité dɔncogo de b'a la, kɛcogo de fana b'a la. Hali ni i ma se o bato cogo fana la, o bɛɛ n'a kɔlɔlɔ don samiya kɔnɔ, ka d'a kan ni san nana gitɔrɔn ji de bɛ kɛ gitɔrɔn kan. O la fɛɛrɛ mana minɛ bolimafɛn kan ka jɔ yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o kan, o bɛɛ jate de kan ka minɛ distance de sécurité la walasa i ka se ka kisi accident ma samiya kɔnɔna la. O la bi an ni spécialiste dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, Jango, ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye distance de sécurité ani fɛɛrɛ wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ samiya kɔnɔna la an bɛ se ka kisi accident ma cogo min na, ale bɛna o fara ninnu ɲɛfɔ an ye walasa aw ka se ka nafa sɔrɔ a la, aw ka se k'aw ka bolimafɛn boli kɛ i n'a fɔ an ka laɲini ye fɛn min ye, bolimafɛn boli ka kɛ Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ a accident ka dɔgɔya, hali n'a sɔrɔ accident bɛ kɛ a ka dɔgɔya. O la an bɛ kuma di spécialiste ma, an b'a fo dantɛ foli min na, ka d'a kan a ye sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi. I sera an fɛ yan nɔ bi vraiment a diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ débat min kunna ni o ye distance de sécurité. Ni wagati na vraiment an bɛ hami a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an bɛ samiya de la, parce que hali ni samiya tɛ bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini très généralement ko mɔgɔw ka hakɛ dɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ, hakɛ min b'a to ni a ɲɛfɛmɔgɔ girinna k'i jɔ a kana se ka se a ma cogoya min na. O hakɛ o an b'a fɔ o ma ko distance de sécurité. Distance de sécurité bon n'i y'a calcul lajɛ a ɲɛ ka misɛn parce que a bɛ bɔ i ka vitesse min, i bɛ vitesse min ta a bɛ tali ko la fo kana se siraba yɛrɛ kɛcogoya ma. Mais généralement an ye formule ninnu dilan ka faamuyali nɔgɔya mɔgɔw ma. N'i bɛ vitesse min na i bɛ distance de sécurité bɛ calculer ka dan o ma fɔlɔ. O ye jumɛn ye? C'est-à-dire ni mɔgɔ min bɛ vitesse la 50 km/h i n'a fɔ Bamakɔ cogoya min na dugu kɔnɔna na a bɛ fɔ ko 50 km/h. O 50 nin i b'o tila sigiyɔrɔma 10 ye, o ye 5 ye, 5 i b'o carré ta n'o ye 25 ye. Donc ça veut dire que n'i bɛ ka boli vitesse la min bɛ taa kilo 50 la heure kelen kɔnɔ, i ka kan ka mètre 25 hakɛ de don i ni i ɲɛfɛmɔgɔ cɛ. Donc o b'a to en cas ni o tigi sera girinna k'i jɔ, e bɛ wagati min kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'ale y'i jɔ, n'an b'a fɔ o ma ko temps de réflexion, ani i bɛ temps min kɛ ka hakili ka jigin frein na k'a minɛ, ani mobili yɛrɛ fana b'i fofo parce que mobili bɛ ka boli ni i ko k'a b'i jɔ, hali n'i ye frein minɛ un coup la i b'a sɔrɔ a bɛ si pneu kan dɔɔni kɛ tan. Donc o bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ wagatinin min kɔnɔ, donc mobili bɛ kɛnɛnin dɔ boli u ni ɲɔgɔn cɛ, an b'a fɔ o de ma ko distance de sécurité. Donc o distance de sécurité o bilali o wajibi de ye n'i bɛ circulation kɔnɔna na pour que i ɲɛfɛmɔgɔ n'a girinna k'i jɔ i kana se a ma ɲɛsin ma. Donc o de bɛ exiger mɔgɔw kun n'aw bɛ mobili boli la, permis ta yɔrɔ fana la an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o cogoya de la. Mais an fɛ bi in na gɛlɛya dɔɔni donni a la parce que n'i ko k'i bɛ o distance de sécurité o respecter, malheureusement mɔgɔw bɛ girinna boli la cogoya min na, dɔ b'a se directement dɔrɔn ka i don i ni ɲɛfɛmɔgɔ cɛ, e ye mètre hakɛ min bila pour que e kana se o ma.
ale bɛ na nun do kɔnɔ ka sira jagoya bɔsi e la bon a b'a kunkolo la ko ni i nun don mɔgɔ kɔnɔ ɲɛ dɔrɔn ko ka a fɔ k'i bɛ tɛmɛ dɔrɔn n'i y'a temps kɔfɛ la dɔrɔn k'i jo t'a la non sariya m'o fɔ dɛ ni a bɛ mɔgɔ caman hakili la ko n'i ye mɔgɔ 10 a kɔfɛ k'i jo t'a la ça c'est pas vrai dɛ a condition de bɛ yen nɔ n'aw bɛ sira kelen kan ka taa normal la a tigi girinna k'i jɔ e ma distance de sécurité bila e nana don a la donc an bɛ se k'a fɔ ko e jo t'a la mais maa min mana don i ka distance de sécurité kɔnɔ ka taa fili ɲɛ n'i y'a ta e tɛ bilen dɛ ale de don sariyaw bɛ yan nɔ article bɛ yan nɔ minnu bɛ olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a fɔ n'i bɛ don mɔgɔ n'i bɛ changement de direction kɛ ni condition de b'a to i bɛna don i bɛ bɔ i ka voie kɔnɔ ka don karisa ka voie kɔnɔ donc k'i to circulation na k'i sɔri mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a tigi tan k'a fɔ ko a y'i ta i kɔfɛ a b'i ta i kɔfɛ dɛ donc c'est une infraction e maa min donna sira kɔnɔna na k'i bila i maa ɲɔgɔn ye a ka distance de sécurité kɔnɔ e de ye infraction kɛ en principe e de kan k'ale ka mobili dilan donc sariyaw bɛ yen nɔ olu bɛ kuma kan parce que a bɛ minnu bɛna constat kɛ u b'a ɲɛfɔ o cogoya de la karisa de nana don nin ka distance de sécurité kɔnɔ ka tan donc article bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'a fɔ o man kan ka kɛ donc sariya segu kan ka boli o de kan donc an kana bila an kun la toujours k'a fɔ ko ni i donna mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko n'a tigi ta i kɔfɛ parce que o idée de bɛ na ni a problème caman ye donc an bɛ se k'a fɔ distance de sécurité gɛlɛyaba min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la o de don mɔgɔ bi ban ka distance de sécurité bila parce que dɔ bɛ nin don an ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i y'a to yen nɔ fɛnɛ i bɛ n'i ko la tigi la n'a tigi girinna k'i jɔ dɔrɔn donc e bɛ s'a ma donc kisi yɔrɔ tɛ aw la o cogo la donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u kana girin toujours k'a fɔ k'u bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka distance de sécurité kɔnɔ soit disant que ni a tigi ta i kɔfɛ k'i jo t'a la donc ce n'est pas vrai o idée bɛ mɔgɔ caman kunkolo la ko n'i ye mɔgɔ 10 kɔfɛ dɔrɔn ko tu as tort ça c'est pas vrai ce n'est pas fondé il y a des cas spécifiques n'i ye mɔgɔ 10 kɔfɛ i jo tɛ minnu na mais condition dɔ la n'i donna ka distance de sécurité kɔnɔ n'a y'i ta kɔfɛ il a raison n'o tɛ yen nɔ dɔrɔn donc an ka nin loi in calcul an ka calcul de sécurité an ka bɔ code la route la ça veut dire que kuma minnu fɔra nkalon don alors que wulibaliw de don c'est des lois naturelles personne ne peut changer ça filanan fana ye min ye o problème o gɛlɛya kelen na i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ kana dɔrɔn a ka ca ala fɛ samiya na goudron yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ sɔgɔ n'u sɔgɔra dɔrɔn u bɛ girin ten directement dɔrɔn k'i bila mɔgɔ gɛrɛ ka voie kan parce que n'i ye siraba ninnu dɔw bɛ dilan ni hakilina dɔ de ye ingénieur b'a dilan ka a tila surtout sira minnu goudronnélen don très généralement a tilalen don ni voies de donc n'i b'i ka voie kan e man ka ɲɛsin ma k'i ka voie bila k'a fɔ k'i bɛ don karisa ka voie kɔnɔ o bɛ kana k'a fɔ ko parce que dingɛ bɛ e ka sira kɔnɔ k'e bɛ i ka sira jɛngɛ ou bien dɔ jɔlen bɛ ka voie kɔnɔ e b'i ka sira bila k'a fɔ k'i bɛna don u ka voie kɔnɔ donc n'i nana ko min sɔrɔ o kɔnɔ i y'a laɲini de dɛ parce que ale m'a ɲini ka don i ka voie kɔnɔ ale m'i ka sira il faut i ka voie sɔgɔ a ma mobili lajɔ i ka voie kɔnɔ donc n'i bɛnalen n'i b'i ka voie kan n'i nana obstacle sɔrɔ i ɲɛ n'i b'a fɛ ka changement de voie kɛ ka taa o éviter i b'a jateminɛ i bɛna yɛlɛ voie min kan est ce que i bɛ se ka kɛ en sécurité i ni dɔ tɛ se ɲɔgɔn ma i tɛ dɔ to ɲɔgɔn il faut analyser tout ça avant de virer directement ko parce que dingɛ bɛ n ka sira la n bɛ girin ka bɔ n ka voie kɔnɔ dɔrɔn ka na don voie dɔ in kɔnɔ ou bien n ɲɛ bɛ obstacle dɔ la ɲɛfɛ dɔrɔn n bɛ girin directement dɔrɔn k'o bila ka na yan nɔ non circulation ye ordre de ye c'est des normes donc n'i ye ordre respecté a ka ca ala fɛ o voie bila ni a direction changement brusque ninnu a bɛ éviter mais n'i ko k'a fɔ ko e de pressé don toujours e b'i girin k'i don mɔgɔ ɲɛ n'a ye n tan kɔfɛ c'est pas mon problème vraiment a bɛ na ni gɛlɛya caman ye donc an bɛ se k'a fɔ en grosso modo o de don bon les quelques petits problèmes an bɛ se ka min ajouter la tuguni si vous me permettez o ye mototigiw de très généralement donc hali n'i ye a se k'i bɛ ralentir ou bien k'a fɔ k'i bɛ sira di mɔgɔ ma circulation na bolifɛn mobilitigiw ni min tɛ sɔn mototigi minnu bɛ ka na i droite fɛ olu fana t'a bila i kunkolo la k'a fɔ k'i jɔlen bɛ kun de la toujours u ni vitesse de bɛna k'a fɔ k'u bɛ dépasser donc o y'a sɔrɔ e bɛ ka sira di mɔgɔ min ma o tigi tɛmɛtɔla don dɔrɔn brusquement o bɛna o tigi ta à droite la en fin de compte i yɛrɛ bɛ siran ka sira di mɔgɔ ma n'i bɛ circulation na parce que mototigi minnu bɛ kɛrɛfɛ ils prennent pas du tout attention olu kɔnɔ ko olu presselen don toujours donc en voulant donner la route à quelqu'un directement ni min tɛ sɔn mototigiw fana bɛ n'u ta à droite fɛ donc mototigiw an b'a ɲini aw fɛ n'a ye mobili jɔlen aw kana fɔ obligatoirement ko a cassement de don donc a y'a hakili to alors a bɛ se ka kɛ a cas dɔw la o bɛ sira di mɔgɔ wɛrɛw ma donc o senamaw aw kana na se olu fana ma quoi. Hakili la o faamuna
maintenant i ye kuma dɔ fɔ circulation sariya bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ voie falen dɔrɔn e ka priorité banna e y'a ye k'a fɔ e bɛna bɔ voie dɔ kɔnɔ ka don dɔ kɔnɔ dɔrɔn priorité t'e bolo bilen sariyaw bɛɛ y'o yira bon i bɔra ka distance de sécurité ko kuma min fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan samiya yɛrɛ wagati la n'i ye fɛɛrɛ minɛ yɔrɔ min na distance de freinage fana bɛ janya de mobili kan ka jɔ yɔrɔ min na fɛɛrɛ digilen kɔfɛ a bɛ furancɛ dɔ de boli o kɔnɔna la n'a y'a jateminɛ hali ni accident kɛra ni polisiw nana k'a fɔ k'u bɛ constat ni fɛn ninnu kɛ u bɛ vitesse jateminɛ fɛɛrɛ mobili pine nɔ de fɛ ka d'a kan n'i bɛ boli la dɔɔnin n'i ye fɛɛrɛ minɛ i bɛ taa sɔrɔ mobili bɛ jɔ yɔrɔ surunnin na mais n'i ye fɛɛrɛ silen ka taa yɔrɔ jan dɔrɔn o b'a yira i tun bɛ vitesse b'a la donc constat bɛ kɛ olu fɛ maintenant i ye distance de sécurité fɔ jate dɔ fɛ sisan i ye division ni multiplication kɛ maintenant est-ce que a dɔncogo wɛrɛ tɛ yen nɔ i n'a fɔ repère fɛ ka fɛn dɔ jateminɛ k'o k'i ka jateminɛkɛla ye ka i ka distance de sécurité respecter ka d'a kan nafa ka bon samiya in na kojugu n'o y'a sɔrɔ o bɛ yen i ka o fana ɲɛfɔ lajɛlikɛlaw ye. I y'a fɔ ko a bɛ calculer cogoya min na o ye multiplication ni effectivement parce que il faut multiplier la vitesse. Diviser d'abord la vitesse par 10 et puis multiplier par prendre cette vitesse là au carré, c'est-à-dire le carré du dixième de la vitesse quoi. Mais du coup on a très généralement on sait qu'à fort on a vitesse référenciée 50 km à l'heure à chara du coup on a 50 km à l'heure quand donc au contexte là il y a qui igela igina chugo i ka kilomètre mugan ani duuru hakɛ don i ni prédécesseur tɛ i bɛ ka mɔgɔ min su i ka mètre mugan duuru don n'o cɛ donc n'i ka vitesse b'o o dugu ma i bɛ se ka dɔɔnin b'o la i bɛ se ka dɔɔnin b'o la directement ka na mètre 10 mètre mugan na mais kɛnɛ i nun da directement mɔgɔ dɔ la k'a fɔ ko parce que i t'a fɛ mɔgɔ ka don a ni ɲɔgɔn cɛ donc i bɛna fɛn dɔ éviter i bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ fana tuguni donc o yɔrɔ bɔnna mais n'i bɔra kungo kɔnɔna na n'i bɔra dugu kɔnɔna na ka fɔ k'i bɛ taa kungo kɔnɔna na très généralement il va sɔrɔ u bɛ taa vitesse ta min autorisé len don au Mali ici c'est 90 km à l'heure parce que an ka siraba ninnu tɛ autorisé n'an bɛ se ka tɛmɛ o kan mais an y'a remarqué mɔgɔw bɛ taa fo 100-120 km à l'heure là donc aux conditions là d'abord il y a l'insécurité parce que sira ka dɔgɔn on ne doit pas rouler au-delà de 90 km à l'heure mais n'i ma ɲɛ k'i b'a kɛ donc maintenant i b'i gɛlɛya au moins i ka 100 mètres ɲɔgɔn don i ni i bɛ ka mɔgɔ min su i ka 100 mètres ɲɔgɔnna don i n'o cɛ ni m'o kɛ e mana a fɔ k'i b'i jɔ nin condition na brusquement i tɛ se k'i jɔ en moins de 100 mètres avec une vitesse supérieure à 100 km à l'heure pour éviter le problème o tɛ se ka kɛ bon o y'a gɛlɛya dɔ ye ensuite ji ma yɔrɔ ninnu très généralement sanji bɛ kɛ sababu ye ka goudron nugu de parce que turu minnu bɔnna goudron kan pendant toute l'année sieste la ni ji nana dɔrɔn a bɛ goudron ɲigin donc a bɛ tɛrɛnɛli diya de kosɛbɛ bon au condition na i hakili la ko ni min ma bɔ distance de sécurité ni min ma fara la o tɛ bɔ a la donc o bɛ facteur de min b'a aggraver donc an bɛ se k'o fɔ donc globalement n'i bɛ dugu kɔnɔna la a y'aw gɛlɛya aw kana jigin 20 mètres kan i ni i ɲɛfɛ mɔgɔ cɛ aw kana jigin bɔ n'i bɛ kungo kɔnɔna na n'aw bɛ vitesse bɔ la aw bɛ au moins 100 mètres don aw ni mɔgɔ cɛ o la aw bɛ vitesse parce que très généralement o cas fila de bɛ yen nɔ voilà donc an bɛ se ka min fɔ globalement o de sinon a calcul net bɛ yen nɔ mais an tɛna fɔ k'i b'o fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i basé o kan ko ka calcul bɛɛ tɛ se k'o faamuya merci. hakili la lajɛlikɛlaw y'o faamu yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n b'a dɔn o fana ko ka ca kosɛbɛ ka d'a kan ni an ka sira ninnu kuralama tɛ n'a kɔrɔla i bɛ taa sɔrɔ fɛn min bɛ yen n'a fɔ a ma marquage au sol gitɔrɔn sanfɛ terrain ninnu i bɛ taa sɔrɔ o caman bɛ yen nɔ a bɛ effacer sinon o fana y'a dɔɔni ɲuman dɔ ye mɔgɔ bɛ se k'i repérer o kan k'o jate minɛ i n'a fɔ ni ligne mun bɛ a fɔ min ma la ligne de rive ni ligne mun bɛ gitɔrɔn ani accotement fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ligne i bɛ se k'o hakɛya dɔ jate minɛ k'o to i ni ɲɛfɛ mɔbili cɛ pour que o ka se ka k'i ka repère ye mais n y'a fɔ cogo min an ka gitɔrɔn ninnu caman ligne ninnu effacelen don et puis i ye kuma dɔ fana fɔ i ka kuma la Bamakɔ kɔnɔna la distance de sécurité a batoli ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan n'i y'a to yen dɔrɔn soit mɔgɔ min bɛ kɔfɛ o bɛ pressé la n'ala ma ja i kan a b'i nɛni a bɛ klaxon k'i la soit dɔ bɛ don i n'a cɛ a dun k'a dɔn k'a fɔ siraba sariyaw la fɛn o fɛn bɛ fɔ a bɛɛ n'a nafa de don a bɛɛ bɛ fɛn dɔ de ɲa a bɛɛ kɛ kun de ye ka bolimafɛnbolila lakanda o la an b'a fɔ a ɲɛna jɛmukan in na an bɛ kuma fɛn o fɛn kan ni a y'a lamɛn ka ɲa ka baara kɛ n'a ye a b'a ye k'a fɔ a nafaba de bɛ se aw ma
ka da ka mana kɛ togo togo i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ bolimafɛn boli la ni Ala ka farankan ye ka sɔrɔ i ma accident kɛ. O la bi an bɛna kuma laban di spécialiste ma, an bɛ kuma laban di Jango ma a k'a lajɛ kuma laban min b'a bolo ani wele ka laban b'a bolo k'a ɲɛsin lajɛlikɛlaw ma walasa an bɛ siran mun ɲɛ n'o ye accident ko ye jamukan yɛrɛ ka wuli ka jɔ kun ye mun ye caman bɛ se ka bɔ o la cogo min na. An bɛ foli di sirifula baarakɛlaw ma vraiment aw ka cɛ ka siri nin baara in na vraiment an bɛ aw de fo kosɛbɛ an minnu ni an bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ toujours ka accident nɔgɔya an fɛnɛ kumakan tɛ se ka s'olu ma ɲɛsin ma ni aw minnu bɛ donna an fɛ baara la aw ni aw ka hakɛ tɛ donc vraiment foli fɔlɔfɔlɔ bɛ aw communication mɔgɔw ye an bɛ filanan foli kɛ usagers ye donc u ka vraiment a dɔn k'a fɔ kuma min bɛ fɔlɔ ye i bɛ se k'a kɛ bibi na e bɛ côté défavorable la sini e bɛ côté favorable la donc an b'a jateminɛ kana bila i kun la toujours k'a fɔ ko i b'a bɛɛ dɔn code la circulation routière la non don o don tulo bɛ taa kalanso donc an bɛ nin kibaruya di aw ma aw ka faamuyali de sɔrɔ a la dɔrɔn pour que gɛlɛya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a ka se ka ban bɛɛ ka i ta fan dɔn a kɔnɔna na aw bɛ hakɛ to kuma n'a fɔ cogo la parce que n'i bɛ baara la i t'a dɔn k'a fɔ i bɛ kuma fɔ a bɛ se ka digi dɔ la mais sariya dilanna cogoya min na n'i y'a fɔ ka dɔ bɔ a la a bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ ko dɔ éviter a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo sirifula kanubagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo vraiment nin diyara an ye kosɛbɛ k'a fɔ ko an bɛ baara min kɛla nin ye vraiment mɔgɔw bɛ i sigi kala mais dɔ b'an wele yɛrɛ fɛnɛ ka ɲininkaliw kɛ vraiment o ka d'an ye kosɛbɛ an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ an ka circulation routière la yan nɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw tan u kɔfɛ mais n'i ye nin ɲininkali in kɛ sababu damadɔ bɛ se k'a kɛ mais min yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye i tɛ se ka mɔgɔ tan a kɔfɛ abada ni ko dɔw bɛ yen nɔ n'olu ma don a la a fɔlɔ o ye i bɛ tugula min kɔ yanni i k'a tan a kɔfɛ fɔlɔ est-ce que i kɛlen don k'i ka distance de sécurité respecter n'an b'a fɔ o ma i bɛ furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ a bɛ fɔ o de ma ko distance de sécurité est-ce que o batora parce que i bɛ boli hakɛ min na o boli kɔnɔna de la i kan ka furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ o hakɛ dɔnnen don donc n'an b'a fɔ o ma distance de sécurité o y'a ko fɔlɔ ye n'a y'a sɔrɔ o batolen don est-ce que i bɛ bolifɛn min kɔnɔ k'a boli mobili est-ce que a frein ka ɲi parce que frein fana jɔdaba de bɛ ni mobili ɲɛfɛ mobili balila ka jɔ ɲɛ i fana ka se k'i jɔ a kɔfɛ n'i ka frein ma ɲi o bɛ se ka gɛlɛya donc ni frein problème bɛ frein na o bɛ se k'a kɛ ani a sabanan o ye est-ce que a tigi kelen tɛ ka excès de vitesse ta a natɔ yan'a ka jɔ n'a y'a sɔrɔla o fana batolen don parce que a fɔra sira bɛɛ n'a a limitation de vitesse don i kan ka boli sira min kan vitesse hakɛ min na o dɔnnen don donc a ko bɛ nin saba de la maintenant a fɔlɔfɔlɔ ni o ye i ka distance de sécurité i bɛ furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ a yirala k'a fɔ n'i bɛ boli la i ka kan ka furancɛ dɔ bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ o bɛ dépend i bɛ boli hakɛ min na donc n bɛ misali ta i n'a fɔ n'i bɛ kilomètre 60 ɲɔgɔnna na heure kelen ou bien kilomètre 50 la heure kelen kɔnɔ a yirala k'a fɔ i ka kan ka au moins mètre 18 ɲɔgɔn bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ mais est-ce que i ye o jate minɛ parce que an ɲɛ b'a la an b'a ye mɔgɔw an ka usagers bɛ boli position min na yan i b'a ye k'a fɔ u bɛ furancɛ min bila u ni ɲɛfɛ mobili cɛ ni mobili ɲɛfɛ mobili balila ka jɔ dɔrɔn ko fila de bɛ yen nɔ olu fila bɛɛ bɛ kɛ a fɔlɔ n'an b'a fɔ min ma ko temps de réaction o temps de réaction o ye seconde kelen dɔrɔn de mɔgɔ min n'a ka kɛnɛ nin na a kunkolola bana t'a la bana wɛrɛ t'a la foyi t'a la a ma drogue ta a ma gulɔ min temps de réaction o ye min ye o ye k'i hakili to i mana fɛn ɲɛfɛ dɔrɔn n'o balila ka jɔ ou bien i mana bali fɛn na i ka se hakili de b'a a yira k'a fɔ ɲɛ bɛ yeli kɛ ni ɲɛ y'a ye dɔrɔn hakili fana b'a a yira k'a fɔ i jɔ n ka n sen da frein kan donc i bɛ i sen tali min kɛ k'a da frein kan o kuntagala man kan ka janya ka tɛmɛ seconde kelen kan a bɛ fɔ o ma ko temps de réaction est-ce que o batolen don
parce que mɔgɔ dɔw ka temps de réaction misali la n'i ye gulɔ min ou bien n'i ye drogue ta au lieu que i ka temps de réaction ka kɛ seconde kelen dɔw ta bɛ taa fo seconde 3 seconde 5 la donc o ni seconde hakɛ kɔnɔna na o b'a sɔrɔ mobili bɛ boli la a tɛ jɔ i bɛ se ka kɛ o bɛ se ka na ni kasara in ye a filanan o ye i ka distance de freinage mobili yɛrɛ sigicogo la i b'a ye i ka frein est-ce que i ka frein système de freinage est-ce que a batolen don a ye normes respectées n'a sɔrɔ i ka frein ka ɲi efficacité de freinage plaquette de frein est-ce que u ka ɲi est-ce que i ka pneu ka ɲi parce que ni pneu fana man ɲi ni pneu isolé don adhérence tɛ kɛ pneu ni goudron cɛ donc a bɛ fufu a bɛ tɛrɛndɛ o bɛɛ bɛ dɔ fara distance de freinage kan o ye fila ye donc sabanan n y'o de fɔ n ko n'a sɔrɔ i bɛ excès de vitesse la n'i ka boli ka bon kojugu i ka temps de réaction o ka ɲi i ka distance de freinage ka ɲi mais i ka vitesse ye excès ye o dan tɛmɛnen don o fana bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ gosi ɲɛfɛ mobili la donc nin saba tant que ninnu ma bato i bɛ ɲɛfɛ mobili i bɛ se ka a gosi a kɔfɛ donc ni o kɛra pour que aw ka se ka bɔ ɲɔgɔn na k'a dɔn k'a fɔ mun de nana ni nin gosili in ye nin accident in ye fɛn fila tɛ polisiw mana constat kɛ i b'a ye u bɛ mobili ka distance de freinage a ye frein minɛni min kɛ a ye fufu o nɔ fufu nɔ u bɛ mètre da o de la u b'a o suma n'u y'o suma o janya bɛ bɛn min ma u b'a dɔn o la k'a fɔ karisa masina tun bɛ vitesse excès de vitesse la ou bien a tɛ excès de vitesse la parce que ni a fɔra k'a fɔ dugu kɔnɔna na i man ka tɛmɛ kilomètre 50 kan heure kelen kɔnɔ ɔ ni e ka distance de freinage o janyana ni 50 mètres ye mètre 50 ye o b'a yira k'a fɔ i ɲɛfɛ mobili i tun bɛ excès de vitesse de la donc i y'a sɔrɔ donc misali la fana ɲɛfɛ mobili fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina di kɔfɛ mobili kan i n'a fɔ n'a tigi y'a ka feu de stop minɛ parce que n'ale balila ka frein minɛ ale fana bɛ se ka bala fɛn dɔ la e b'ale ka feu de stop ye o b'a to i bɛ jɔ donc o bɛɛ bɛ se k'a bali ni jatew yera k'a dɔn k'a fɔ par exemple mobili ɲɛfɛ mobili feu de stop t'a la o ye infraction dɔ ye normalement n'i ka mobili kɔni i jɔra n'i ye frein minɛ i sen da frein kan i ka feu de stop kan ka minɛ n'olu tɛ minɛ o y'a dama infraction dɔ de ye maintenant min bɛ kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ la e min bɛ ɲɛfɛ fana e m'i ka distance de sécurité i m'a respecté i tun bɛ excès de vitesse la donc e ka o excès de vitesse bali ka jɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ in fana ka programme bɛɛ perturbé a bolo o b'a yira k'a fɔ i b'o de ye tuma dɔw la n'i ye pɔnkura jateminɛ ni sanji nana i b'a ye ni sanji nana i bɛ mobiliw ye u bɛ ɲɔgɔn gosi fo mobili 4 5 6 o tɛ dɔwɛrɛ ye o parce que mɔgɔw t'u ka distance de sécurité respecté et puis u b'a dɔn k'a fɔ ni sanji nana a fɔra ko i ka distance de sécurité i bɛ furancɛ min don i ni ɲɛfɛ mobili cɛ i b'o ɲɔgɔn 2 de don i n'a cɛ mais mɔgɔw t'o dɔn donc ni mɔgɔw t'o dɔn ni hali n'u y'u ka distance de sécurité initiale in respecté sanji nana aw ma o ɲɔgɔn 2 bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ yɔrɔ e b'o gosi min b'i kɔfɛ o fana b'i gosi dɔ in fana b'o gosi maintenant agents de bɛ o ɲɛɲini k'a dɔn constat kɔnɔna na u bɛ ɲininkaliw kɛ audition bɛ ta ani accident yɛrɛ kɛra minnu ɲɛna jotigi ni jalakitigi bɛ dɔn o de la kuma laban min bɛ n fɛ dɔrɔn o ye k'a fɔ mɔgɔw k'u ka distance de u ka limitation de vitesse u k'o respecter u k'u ka distance de sécurité u k'a respecter surtout an bɛ samiyɛ min na sisan i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ mobili caman de bɛ yen nɔ u ka pneus isolé don frein kow ma labato o cogoya la i n'a fɔ an b'a faamu cogo min donc mobiliw ka taa u k'u ka contrôle technique kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka freins bɛɛ ka ɲi parce que mobili n'i ye jateminɛ kɛ poids de bɛ mobili la n'an b'a fɔ mobili bɛɛ n'a poids de don bɛɛ n'a girinya de don donc mobili minnu girinyaw ye par exemple mobili fitininw n'a y'a sɔrɔ a PTAC ye 2 tonnes 500 ye tonne 2 ni tila i bɛ taa sɔrɔ frein min b'a la sen 4 de kan ka frein minɛ o sen 4 na ni e y'i ka frein dɔ supprimer ka dɔ bɔ a la ko plaquette dɔ tiɲɛna ou bien i ka coupelle dɔ pétera i y'o frein bɔ a la dɔwɛrɛ kɛra pétera kɔfɛla la i y'o bɔ a la mobili ɲɛfɛla 2 dɔrɔn de bɛ frein minɛ kɔfɛla tɔ 2 tɛ frein minɛ donc ni e kan ka jɔ i ka distance de freinage kan ka dan mètre 4 na sisan n'i ye frein minɛ k'i to 50 km à l'heure la i b'a sɔrɔ a bɛ taa fo mètre 10 na
donc ni ɲɛfɛ mobili ni n'o bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ chauffeur tɛ se ka o bali o donc an b'a ɲini usagers fɛ u k'u ka mobile u k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jateminɛ et puis u ka vitesse u k'a nɛmɛ à ce temps précis o ladilikan de bɛ n fɛ k'a fɔ. hakili la faamuyali caman sɔrɔla an ka bi jɛmukan na hakili lajiginna an tun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye distance de sécurité an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ an bɛ wagati min na n'o ye samiya kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka accident éviter an b'a ye k'a fɔ pont sanfɛla la tuma caman na i bɛ taa sɔrɔ mobiliw bɛ fara ɲɔgɔn kun f'u bɛ gosi ɲɔgɔn kun ka taa a dɔwɛrɛ foyi tɛ distance de sécurité batobaliya de don o la ni jɛmukan in ni faamuyali sɔrɔla la mɔgɔw ka baara kɛ n'a ye hakili la o fana bɛ caman bɔ o la hakɛto bɛ n kan sali ala muhamadu.